Kadam Bila, M5RP a décidé, c'est extrêmement important. À compter de ce jour, M5RP ben activité Moulouboda, ou de Kokoulassa, ou de Akolomayore, c'est ça la substance. Ni à la sona, M5RP Mimboloda, ou de Benalasi Aoum avec Noé. J'ai l'habitude de dire, j'étais avec Ibeka, j'ai voyagé avec lui, je l'ai soutenu. Maintenant, Ibeka dort compatiment dans là. Il ne connaît que le rapport de force. A te fouille ko obsèque à qui s'y est Jamana et Jamana Nyataï. Tant qu'elle est blessée, il vous piétine. N'atessé, il fait semblant de négocier avec vous. C'est ça la nature de l'homme. Mais puis, M5R fait obligation fait par des rassemblements patriotiques, pacifiques et démocratiques. Et j'insiste, patriotiques et démocratiques. Mais Ibeka a joué la montre en cherchant tout simplement à infiltrer le M5. On le sait. C'est pour nous infiltrer, nous distraire. Mais le peuple a compris, ça ne passera pas. Donc, aux distractions, on a essayé la diversion, ça n'a pas marché, malheureusement pour lui. Et donc, le M5 RFP décide qu'à fois, on a parlé de ni ala sonna sini bara foro min be kɛ ni bɛnkɛrɛw kan hali ni denmisɛnninw bɛ n'o walawala n'a bɛ nin gafe in kɔnɔ n'a bɛna di kunnafonidila bɛɛ ma o de ye pacifiquement kɛlɛ tɛ mankan tɛ denmisɛnninw aw de ye jamana siniɲɛsigi jamana kalan sini aw de bɛna bila pɔsiw bɛɛ kunna jamana polisi ye aw ye a gendarme ye aw ye a garde ye aw ye administrateur ye aw ye a juge ye aw ye etc. Cikɛla a bɛɛ ye aw ye et n'i ye maliyɛn jate 100 ni kɔ diya a bɛɛ ye denmisɛnnin ye ka se san 1 ka se san 33 ma donc c'est votre avenir qui est en jeu o de y'a to denmisɛnninw M5 b'a ɲini jamana denmisɛnnin bɛɛ fɛ sini tarata c'est pas pour rien on dit le mardi hein. Le mardi aura raison de Ibeka. Le mardi aura raison de Ibeka. Inch'Allah. Au moins, jamana denmisɛnnin bɛɛ moto bɛ min bolo nɔgɔso bɛ min bolo katakatani bɛ min bolo min b'a sen na mobili bɛ min bolo o ba bɛɛ de bɛ bɔ kɛlɛ t'a la foyi t'a la caravane k'a jira diɲɛ bɛɛ la jamana denmisɛnninw filɛ an taatɔ filɛ an bɛ bɔ nin yɔrɔ in na ka taa nin yɔrɔ in na diɲɛ bɛɛ k'o ye an tɛ Ibeka fɛ a ka fanga bila démocratiquement pacifiquement kɛlɛ t'a la mankan t'a la. Vous êtes d'accord? Vous êtes d'accord? Vive la jeunesse. Oui, sini bara min bɛ kɛ jeunesse fɛ u bɛ na walawala. N'o tɛmɛna sini pour maintenir la pression mercredi n'a kɛra ba fankelen fɛ ba fan filanan Bamakɔ baji de b'a tigɛ rive gauche rive droite o kuma fan filanan fana ta bɛ kɛ o don fila in na donc caravane bɛ kɛ sini a bɛ kɛ sinikɛnɛ o tɛ tarata ni araba ye. Nka ɲinama kɛ katikaw kɔ dɛ bɛn bɛ yan bɛn le cerveau katikaw fana ils vont rentrer dans la danse nka bɛɛ bɛ kɛ pacifiquement anw ka jamana de don nous voulons une jeunesse saine une jeunesse qui s'occupe de l'avenir du pays de l'emploi etc. et la bonne gouvernance donc aw bɛ jamana de jɔ a ta ci on ne vous poussera pas à la faute merci o kuma alamisa don n'i ye ko kɛ n'i ma musow kuma mɛn kɔrɔ ye ma baara kɛ M5RP b'a ɲini jamana muso bɛɛ fɛ. Kɛrɛnkɛrɛnna muso minnu bɛ sugu la jagokɛlaw bɛɛ faral'u kan olu fana bɛ bɔ alamisa don ka bɔ Kandigi la ka taa se a bɛ fɔ yɔrɔ ma place de l'indépendance k'a fɔ diɲɛ muso bɛɛ Mali muso bɛɛ ka bɔ ka fute Ibeka ka ko la n'o ye marche pacifique ye wa maa o maa bɛ yen hali n'i tɛ muso a bɛɛ ka far'u kan pour sortir dirigé par les femmes musow fana bɛna o kuma walawala ni Ala sɔnna o kuma yɛrɛ nafa kosɔn kuma kulasa kun ye nin ye nka an ma tila kuma la. Nin bɛɛ ye a fɔ ma avant coup nin ye baara ɲɛbilaw de juma don i y'a wele juma gundo ko caman b'a la dɛ ko caman de bɛ juma gundo la n'an tɛ wajuli kɛnɛ kan o tuma juma don k'a daminɛ fajiri min bɛ se duwawu la min bɛ se kɔlɔsi la min bɛ se wajuli la min bɛ se kuranɛ kalan na olu k'u ta kɛ nka minnu fana bɛ bɔ ni fasodenya ye juma mana seli an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ place de l'indépendance
Mounou Fanaba Beka Sélé, Imam Diaraba Kofé, il va diriger la prière sur la place de l'indépendance. Au fond, il rassemble comme paye, ni à la sona. On veut continuer Mounier, au Sitingé. C'est pour cela que je disais, nous allons mettre la forme. En avocat, en numéro pas Mouloumbea, maître Batili, maître Moutaratal, ou lui, au papier, au labé, au Fanasera, gouverneur Massini, quand on entre à rassemblement, la jeunesse a décidé de camper. Est-ce que vous allez camper? Avec toi, avec toi, on jeunesse, les rassemblements, on va sous-béquer, quand jeunesse mobilisée, quand faut Albora, Albéa, en beaucoup de dorés, vous ne voulez plus de ce régime corrompu de Ibeka. On veut vendredi et samedi. On comme là, en yémen d'en faire, même si c'est le doublier, même si c'est le demain, même si c'est le thé, même si c'est le matelas, même si c'est le dié, même si c'est le toilette mobile, ni belle de même là-bas, on peut qu'à que Bounia Kono, Basili Kono, ni à la sona, ça c'est la mobilisation citoyenne des jeunes. Bravo les jeunes! Oui, Baraye, ni Kounchele. Et on espère qu'il y a une dimension d'autre, à me prendre quand vous avez sona, quand vous avez blanc, on transition qui est démocratiquement, nous le souhaitons. Mais s'il ne le fait pas, on mardi to, Jumao, mardi tarata ou tarata. Tarata, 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 tarata. Le mardi à 8. Tarata flana, pour croix, pour flana, pour savana, ni pour nanasera gadjo, Dukonala, Fambe, Kapom Netere, au lieu de rassemblement, monument, place Kwame Kourouba, place Cannes, place de Palestine, Fambe, Tour d'Afrique, Fambe, Bébéta Franyoka, en grand mouvement, tous de converger vers la place de l'indépendance, le mardi à 8. Donc, il ne tue pas ma parole. On va mettre un peu de temps. Il y a le Kouma qui a dit de deux ni Genesima. On va mettre un peu de temps. On dit qu'il faut une barre fort. Moya Nini. Car le chèque, l'éclairé, le sage, l'imam Mahmoud Diko, notre autorité morale. Aïe, Oulika John ni Tarama Minke. Année à Bé à combien à 600. Car faut une baie avant la, avant l'offre, avant la façon. Aïe, Oulika John ni Fanagata, Terike, Anna Djenio, Ani Sirifuka, Kuntigi, Asrafu Shurafa. Comment nous fera, c'est des spéculations, c'est des diversions. Comment mon tien Shirifu Kuntigi de Afo. En moi, Shirifu Kuntigi. Comment Barkama, comment mi Sabatileno. Comment mi, ni Ouadjibalentement, Aïda Douala. Kadaka amba dona fora Shirifu Kuntigi, au bord à la kera de la alayhi salatu wa salam. Apa wallahi, hali ni beka fanga toto na tilegele ka bebe. Shirifu de kuma fo o ga dese ka ke la kasha. O kuma ni Shirifu Kuntigi be nyon fe, ani imam be nyon fe, kuma fo be fo aita mo wala. Ma munumbe, nous be uyereye, ou ka kuma munu nakera doga ma ala kan kisi kan ta. Nakera awa uyere kuma ye, ou kuma nous ça n'engage pas le M5RFP. Le M5RFP est respectueux de toutes nos autorités religieuses. Après, donc, Kéréna, Amé Shirifu Kuntigi, Amba Fo, Amé Douka, Alaka Shidama, Alaka Kenya Dama, Namé Wulika Jomina, Protigi Kélé Bida, Fokata Dega Fangapi, Amé Demana Dembe Wele, société civile, les forces vives, démocratiquement, pacifiquement, pour ce combat démocratique et républicain et laïque, je dis bien, démocratique et républicain et laïque. Vive le Mali, vive le M5RFP, je vous remercie.